Hassan Nasrallah fagara Israël ye o de lase bi sibiridon. Hassan Nasrallah ale tun ye Hezbollah kɛlɛkɛkulu ɲɛmaa ye a ye o mu ɲɛ minɛ san 30 ɲɔgɔnna kɔnɔna la. Hezbollah o kɛlɛkɛkulu a bɛ Liban jamana kan wa ni a jukɔrɔma dondonnen don Iran fɛ. Hezbollah kɛlɛkɛkulu yɛrɛ y'a lase k'a fɔ k'olu ka ɲɛmaa Hassan Nasrallah k'o taara fara u ka cɛfarin suw kan. Hassan Nasrallah ale mun kɔni fagara Israël kɛlɛbolo fɛ u ka mugujugu fili dɔw sababuya la Liban dugukolo kan. Wa o mugujugu pɛrɛn mun senfɛ Liban kɛnɛyako minisiri ka fɔ la mɔgɔ 6 olu fagara wa 91 olu fana joginna. Sabula mugujugu pɛrɛn ale ye sangaso 6 ɲɔgɔnna de gosi ka olu lata sisi fɛ. Hassan Nasrallah fagali kɔni o bɛ dadigi kɛ kosɛbɛ Hezbollah kɛlɛkɛkulu la wa a bɛ siranw yɛrɛ fana bonya kɛlɛ o kana walakata Moyen-Orient jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ.